bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ mais kalo tile 8 san 2000 ale ni 20 Godonge anga tabaw ye ala ka hinɛw bɛɛ la ala k'an mɛn ka saraka b'u ye ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ maa minnu bɛ an kanu diɲɛ fan 14 Mali kɔnɔ Mali kɔ kan min ye Jaba Sidibe an b'a fo k'a waleɲuman dɔn bi sɔgɔmada in na wulikajɔ ni cɛsiri ani dɛmɛ ta ko ɲuman na ka ɲɛsin an ma Jalafarakaw ka maire n'o ye Seydou Sakɔ ye k'a fana fo Siriman Bacili monsieur le maire k'a fɔ min ye Thierno Oumar Assi Diallo ye les jeunes kan ka foli Siriman Bacili monsieur le maire k'a fɔ min ye Thierno Oumar Assi Diallo ye les jeunes kan ka foli bɛ s'a ma Bayiba mairie du district kɔnɔna na Sori Kɛmɛso an b'a fana fɔ a n'a balimaw n'a sinjiw ni a baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen Amadu Gasama k'a fana fɔ min ye Yaya Fofana ye a n'a ka nɔnɔmugu duman feere yɔrɔ n'o ye nido ɲuman sɔrɔ yɔrɔ ye Torokɔrɔbugukaw fɛ yen k'a fana fɔ k'a waleɲuman dɔn maa ye i yɛrɛ de ye dɛ fala ye an b'an yɛrɛ fana fo min ye jani cakɛla cɛ n'a muso denmisɛnnin maabakɔrɔ ko nin ye anw donkan ye an ni maaw bɛ sigi la wasolonkaw an bɛ foli ta ka ɲɛsin Amara Jakite n'a ka maaw ma n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Kulubalilakaw Bakari n'a dɔgɔ n'a kɔrɔ n'a baw ka m'olu fana fo Maru Kulu k'an b'a yɛrɛ fana fo k'a waleɲuman dɔn nin ye kɛnɛ sigilen ye sɔgɔmada in na baabu faama bɛna taa n'an ye kɛnɛ sigilen ye sɔgɔmada in na baabu faama bɛna taa n'an ye ministre Abdoulaye Diop ko Mali ti da dɛ donsow ko ka jɔyɔrɔ d'u ma yaasa u fana bɛ se k'u jeniyɔrɔ fin cogo min seko ni dɔnko tigilamɔgɔw fana ko fɛɛrɛ b'u bolo olu ni Mamu Dafe masalala jamana kɔnɔna na sa an na taa min ye wulikajɔ min bɛ ka kɛ an ka marabolow fana kɔnɔ kɔkan kibaruyaw o n'an ka baabu ale tɔ bɛɛ lajɛlen datugu bi sɔgɔmada in na ye juma ye lahɔrɔma don ye bato don do dugaw don do k'a ɲini Jabaru masa fɛ a ka bi tile ja anw ni aw bɛɛ lajɛlen na aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila jani ale sanfɛ fala yi bi sɔgɔmada in na an na hakɛto ɲini kɛ an ka karamɔgɔw fɛ an na hakɛto ɲini kɛ an ka kodɔnnaw fɛ ka hakɛto ɲini kɛ tubabu moriw fɛ n'o ye kerecɛnw ye
ka hakɛto ɲini an yɛrɛ ka diinɛtigiw fɛ an'an ka alimamuw fɛ fala ye maaya ni danbe maa ye i yɛrɛ de ye. Mali k'a da sokaw fɛ yen Mali fantan 4 firiw mun y'an sɔrɔ yɛrɛma hɔrɔnya talen yani o yɛrɛ cɛ min ye jɔnya juru min tun b'an ka jamana kɔnɔna na an ma fɛn wɛrɛ kɛ kalanko ye tubabu ka taabolo u ka miiri cogo u ka baara kɛ cogo u yɛrɛ ka fanga bɛ mara cogo min k'a kɛ i n'a fɔ anw bɛnbaw maa minnu ye anw ka jamana tu tigɛ maa minnu ye anw ka jamana kununko kɛ i n'a fɔ danbe kun t'olu bolo taabolo kun t'olu bolo maracogo kun t'olu bolo anw kɔni dan ye dɔrɔn k'a fɔ an bɔra cɛbaw la an bɔra musobaw la min ye olu ye fanga mara cogo min u ye fanga baara kɛ cogo min danbe ni danaya ale ni majigi kɔnɔna na du nafa ye mun ye du kɛkun ye mun ye furu kɛkun ye mun ye kalimaya ye mun ye sigiɲɔgɔnya ye mun ye limaniya ye mun ye min ye maaninfinw yɛrɛ ka se ka juguya to ɲɔgɔn bolo o ye mun ye n'o o ye an ka sinankunya ye balimaya duman sinjiya duman fala ye diinɛ nana nin bɛɛ sɔrɔ anw fɛ yan a bɛ bali maaw la dɛ taabolo ɲuman maaninfinya sigicogo ɲuman adamadenw sigicogo u taa yɔrɔ u baarakɛyɔrɔ u kuntilennaw u ka kow kɛcogo ka se ka ɲɔgɔn faamu ka ɲɔgɔn danbe to ɲɔgɔn danbe kɔnɔ fala ye o tun bɛ k'anw ka jamana in kɔnɔ yan nka mun y'an jɛ tubabukɛ nana ale bɛ baara kɛ dɔgɔtɔrɔya la ale nalen mara hukumu kɔnɔna fala ye an ye chauffeur di tubabukɛ ma an ye gardien d'a ma an ye cuisinier d'a ma an ye sotala d'a ma an ye diyɔrɔ d'a ma olu taalen fala ye nafa min tun bɛ olu la n'olu minnu bɔra jamana wɛrɛ la ka na anw mara yan anw fana y'o kelenw ta tuguni minisiri bɛ yen conseiller bɛ yen attaché bɛ yen directeur bɛ yen directeur adjoint bɛ yen min ye faama jɔyɔrɔ fala ye hakɛ fɛn fɛn bɛ yen an y'o bɛɛ sogolo ka to n'o ye o tuma na babɛnba ninnu tun bɛ mara kɛ cogo di cɛbaw tun bɛ mara kɛ cogo di bitɔnw tun bɛ mara kɛ cogo di ɲɔala yiri mɔden bɛ fanga ta don min na mun fɔra segu gun ka fala ye an ye mun kɛ n'olu ye an y'an ka kanw bila an y'an ka tabiyaw bila an y'an ka danbew bila an y'an ka taasiraw bila an nana jiri mun kan o ye diinɛ ye o diinɛ fila bɛɛ olu nana sɔrɔ maaya b'anw fɛ yan u nana sɔrɔ adamadenya b'anw fɛ yan u ye sira dɔw kɔni fara an taw kan min b'a to bi an caman limaniyara an caman selila an caman tubira nka fala ye maa ye i yɛrɛ de ye n'i ɲinɛna i jujɔn kɔ i labanko bi kɔnɔna gan cogo min an kun kan ka o de dɔn n'i taara anw ka kɛnɛw kan bi fala ye o de la n ko maaw ka hakɛ to halisa n bɛ yafa ɲini maaw fɛ fala ye i tɛ foyi ye an ma an yɛrɛ ye min na ko nin y'an ka tabiya ye nin y'an ka taabolo ye nin y'an ka ko kɛcogo ye nin y'an ka sanga ta i y'an ka denkuli ta i y'an ka furasi ta i y'an ka bolokoli ta i y'an ka maaninfinya kɛcogo ta an ka denmisɛnninw dontɔ ko la n'i y'o ta ka taa an ka jamana lajɛyɔrɔw la ka séminaire lajɛ ka atelier lajɛ ka conseil des ministres lajɛ i b'i yɛrɛ ɲininka o tuma na jamana min bɔra kunun ni kunnasini ni kununko la olu ye tabiya jumɛnw de ta olu mɔgɔw bolo baara kɛcogo jumɛn tun b'olu bolo u tun bɛ mara kɛ cogo di du bɛ mara cogo di kin bɛ mara cogo di kabila bɛ mara cogo di jamana bɛ mara cogo di mun ni mun tora anw ye an b'an disi gosi ni minnu ye mun na an tɛ baara kɛ n'o ye an filɛ degun fɛn fɛn kɔnɔ bi k'an ko degun dɔrɔn don an banna an ka kan bɛɛ la ne tɛ mali tabiya dɔn n tɛ mali siya dɔn ko min b'a fɔ ko zonya ka ɲi ko min b'a fɔ ko nafigiya ka ɲi ko min b'a fɔ ko sɔnjuguya ka ɲi o tɛ yen wa fala ye min yɛrɛ bɛ dabali ne dabali ban i b'a jate minɛ fɔlɔ a bɛ maaw ɲɛna ko kuma tun tɛ masaw ni ɲɔgɔn cɛ de anw bɛnbaw ye min fɔ anw ye segu segu kun ka ci caman a tun bɛ jalatigɛ tumutukaw fɛ segu masakɛw tɔgɔ o tun bɛ sɔrɔ tumutukaw fɛ fɔlɔ olu tun bɛ kuma cogo di bi kanko nalen filɛ nin ye o tɛ se ka ɲɛnabɔ kɔsa in na an y'a ye k'a fɔ maaw wulila ka kuma kanko in na a bɛ mɔgɔw ɲɛna ko fɛn wɛrɛ don i tɛ se ka kɛ i yɛrɛ ye n'i bɛ ka waliko kɛ o e taara atelier kɛyɔrɔ la u k'e ma ko terme de référence u k'i ma ko recommandation u ye fɛn fɛn f'e ɲɛna fo ka t'e wuli e y'a hun laminɛ e dun ye dugutigi ye i ye kabilatigi ye i ye musokuntigi ye i ye tɔnkuntigi ye baarakɛyɔrɔ dɔ danaya dalen don e kan e bɛ taa kɔmasegi kɛ olu ye cogo di fala ye i bɛ taa mun f'u ye tiɲɛ don maa caman b'a fɔ k'an bɛ ɲɔgɔn faamuya nanzarakan na nka n'an m'an yɛrɛ taw ta ka baara kɛ n'a ye an bɛ mɛn tan dɛ
degun caman b'an da la a ju ye kanko in ye wa sɔgɔmada in na n bɛ segin a kan an k'an sinsin o don ko u ye président bila ka kuma tubabukan fɔlɔ la Falaye u tun k'a to a ka kuma bamanankan na anw ni minnu bɛ ɲɔgɔn na olu ka kuma lasela bɛ kumakan jumɛn na i ye burudama ye k'a t'a mɛn i ye dɔngɔnɔ ye k'a t'a mɛn n'a fɔra bɛɛ lajɛlen t'i ka tɔmɔta sɔrɔ a la mais munna n'anw fɔra k'anw ka jamanakuntigi an ka jamana kan kelen ta ka kuma o kuma bɛ caya an b'a ɲini Asimi fɛ siɲɛ wɛrɛ n'a bɛ discours kɛ jamanadenw tɔgɔla Falaye a ka kuma bamanankan na n'a tilara nanzarakan ka kɛ kan tɔw k'a ta k'a lase degun fɛn fɛn b'an da la i bɛ taa denmisɛnnin sigi ko 1 2 3 kabini a san saba a b'a dɔn ko 1 ye min ye 2 ye min ye 3 ye min ye kaba a b'a bolo don tasuma na a b'a sama ka b'a dɔn ko bɛ sen na maaya ni danbe an k'an hakili to an yɛrɛ la. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Falaye kunungo an ka jamana minisiri min bɛ jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ kow kunna lasigiden minnu bɛ an fɛ yan Bamakɔ n'u sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ ma a y'u wele barosigi kɛnɛ kan ani ka kunnafoni di u ma ka kɛ ni jamana waleya cɛjugu min ye an sɔrɔ foliw tɛmɛnen kɔfɛ Job y'a yira u la k'a fɔ ko nin waati in na bɛɛ lajɛlen bɛ min kalama sibiri n'o bɛnna avril kalo tile 25 ma san 2026 banbanci wɛrɛ ni wale kɛbaaw ye degun min ta ka ɲɛsin anw ka dugu caman ma Job ko a ye degun se dugudenw ma cogo min a ye degun se wolomasiri tabaw ma wa min ye an ka wolomasiri tabaw ka minisiri Général d'armée Sadio Kamara ale ni tora waleya in senfɛ ale min tun ye minisiri d'État ye wolomasiri tabaw ka minisiri do ani sɔrɔsikɔrɔw ka minisiri waleya in kɛra cogo min Job ko fanga ye o communiqué kɛ bɛɛ lajɛlen ye o communiqué ye avril kalo tile 26 san 2026 Mali jabaranin na a ko min ye Mali ye maliden cɛman n'a musoman k'a bɛɛ lajɛlen faralen don ɲɔgɔn kan ka seli kɛ ka ɲɛsin maa maa bɛ yen n'o o fatura nin ko in sababuya la min ye ka dugawu don kɛ u ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko min ye Sadio Kamara kɔni ye bi ale kɛra faso kunnawoloden ye bɛɛ lajɛlen sɔnna o ma ka sababuya kɛ a ka cɛsiri n'a ka timinandiya n'a ka faso kanu fo ka na ni kɛnɛ karaba min ye minisiri ye o gouvernement ko a bɛ foli ni tanu ta ka ɲɛsin wa fana a y'a ye k'a fɔ min ye diɲɛmaa caman ye u ye batakiw ci an ka jamana ma ka sangafo kuma kɛ a b'u bɛɛ lajɛlen fo u ka ŋaniya ɲuman in na Mali a b'a yɛrɛ ye o baaraw kɔnɔna na sabula sigiɲɔgɔnya fana ye o ye nka ko fewu k'a tɛna se ka ɲinɛ k'a fɔ jɛkulu minnu bɛ yen n'olu ka baaraw ye ko ka jo sariyaw lafasa jɛkulu minnu bɛ yen n'olu ko k'olu tɛ sɔn fiyewu bingali ka kɛ maa kan ka maa tɔɔrɔ ko nin waleya in kɛra k'u kɛra bobo ye dɛ wa k'u ka boboya ma dan o ma dɛ avril kalo tile 25 kɛlen kɔfɛ ale tilara k'a ye tuguni k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli nalen dayɛlɛ o jɛkulu kelenw ye kuma ta ko tuma na k'u b'u sago de ta wa u b'u dungo de ta wa olu wolo bibi na jamana in kɔnɔ min ka d'u ye u b'o fɔ ko o de ka d'u ye wa k'u k'u hakili to u yɛrɛ la sariya dɔw y'u sigi u sigilen don diɲɛ jamana kɔnɔna na wa min ye jamana wɛrɛw ye olu fana ɲɛ bɛ u la Sadio Kamara ka fatuli ale tun tɛ se ka faamu wolomasiri tabaw ka fatu min ye maliden caman ni kɛnɛ ka karaba nin ko in senfɛ jo sariya tigilamɔgɔw ma kala don ɲina ka bɛn n'o ye min ye procureur min bɛ tribunal sɔrɔdasiw kunna o kɛlen ka sɛgɛsɛgɛli daminɛ
ko a bɛɛ lajɛlen daw yɛlɛla para fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Jobu ko sa ko n'an segira ka na waleya min ni an ka maa caman ni tora la n'an ka wolomasiri tabaw ko a waleya in sigira sen kan jɛkulu mun fɛ banbanji jɛkulu min ye niminɛ jɛkulu ye min ye maaw ye maa minnu ko k'u t'a fɛ fiyewu Mali ka ninakili ko wa ko sa ko sigana bɔra min na pewu ko a maaw yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ u ka waleya kun kɛ kun ye min ye koyi k'u nakun kun ye min ye marisi kalo ale tile 20 ani mai kalo tile 25 ko bɛɛ lajɛlen y'o faamu wa min ye Mali gouvernement ye kabi bi tɛ ale y'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko mɔ ma bɔ mɔ la ko jɛkulu minnu kɛlen ka marifa ta ka ɲɛsin Mali ma Jobu ko k'a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye ko sabula Mali ɲɛmaw olu y'a yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna kabini bin kɛra an ka bato ka min ye septembre kalo tile 7 san 2023 Tumutu marabolo la ko olu y'a yira bi bingani min kɛra ta ka ɲɛsin ma k'olu kɔni bolo jɛkulu marifatigi ninnu bɛɛ lajɛlen Mali ye min fɔ kelen don wulikajɔ kɛ kun ye k'anw ka jamana sigi a sen sabara kɔnɔ k'a ka sɔrɔ k'a kunganiyaw ma min ye maaw ni bolominɛw k'olu bɛɛ lajɛlen k'u ninkun tɔɔrɔ wa min ye o fɛɛrɛ in ye u y'o mun sigi sen kan waati jan o ma sen sɔrɔ koyi sabula Mali n'a dɛmɛbaa jɛkulu ye wulikajɔ kɛ Abdoulaye Jobu ka fɔ la ka ko ninnu bɛɛ lajɛlen kunbɛn a y'a yira sa ko waleya min kɛra avril kalo tile 25 ko waleya dogolen tɛ dɛ ko a waleya wulikajɔ tun ye fɛn kelen pe ko ka Mali fanga k'a dafere k'a ci k'a bɔ yen pewu jɛkulu fɛ jɛkulu minnu ka wulikajɔ ni u y'a danganamaya bɛɛ lajɛlen ye wa bɛɛ y'a ye k'a fɔ fana u dɛmɛna jamanaw fɛ jamana minnu ye kibaruyaw d'u ma jamana minnu ye minɛnw d'u ma jamana minnu ye musakaw d'u ma Jobu ka kuma na o jamanaw la Ukraine min ta dogo dɛ o y'a ta da kɛnɛ ka panparanpa ko min ye bamanji jɛkulu minnu ye Mali la wulikajɔ kɛ ko ale ye senkɔrɔmadɔnni ta ka ɲɛsin u ma k'an dun filɛ kɛlɛ min na nin ye a kɛlɛ ko ka gɛlɛ a tɛ komi kɛlɛ kɔrɔlenw jugu filɛ nin filɛ nin ye ko min ye ɲin ni jugu ye a bɛɛ lajɛlen ɲaaminen don ɲɔgɔn na o de la Mali n'a dɛmɛbaga jɛkulu min ye IS ye olu kɔni ye wulikajɔ kɛ ko maa bɛ se ka mun faamuya bi k'a ye k'a fɔ avril kalo tile 25 minnu dayɛlɛ datugu ko Ala olu ka taa bi maaw ka misiri kɔnɔ k'olu ni kɛnɛ karaba ko wa ko nin b'a yira sa k'a fɔ maa minnu filɛ nin baara in na nin ye politiki ko baara de b'u bolo kuntilena min bɛ k'a fɔ ko diinɛ ko k'o ye nkalon ye bi o ye nkalon ye sini Jobu ko sabula u ye wulikajɔ min ta ka ɲɛsin an ka jamana ma bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko diinɛ ko kuma tɛ min ye bingalikɛlaw don bamanciwalekɛbaw don min ye musakaw k'olu daraki olu don k'olu ninnu minnu kelen b'a fɔ an ka jamana mɔgɔw ma k'u ye fangadaraki kɛ k'u yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'u la bi wa min ye maa minnu bɛ k'o kɔkɔrɔma don o fana ye nansarala jamanaw ye minnu ko k'olu ye josariya lafasabaw ye wa u ka kunnafonidilaw bɛ k'o fɔ file la k'o fɔ dunna don o don bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'u la Jobu ko a bɛ hakililajigi kɛ ko kɛlɛ min filɛ nin ye ani kɛlɛtɔw ti kelen ye nka an ka wolomasiri tabaw ye fɛɛrɛ ni dabali sɔrɔ k'a lajɛ u bɛ se k'u bɛrɛbɛn kɛlɛ in kɛcogo ma cogo min na sabula jugu ale ni ɲin bɛɛ lajɛlen ɲaaminen don ɲɔgɔn na wa n'i ma farati i bɛ t'i ka duguma fa k'a sɔrɔ a ma foyi kɛ k'o de la wolomasiri tabaw ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ɲini yaasa kɛlɛ bɛ se ka kunbɛn cogo min a y'a yira sa ko min ye jaabi jɔnjɔn ka ɲɛsin nin waleya in ma ko armée a y'o sɔrɔ su ni tile wa olu baaraw bɛna sigi sen kan maaw bɛna a ye Jobu y'a yira sa k'a fɔ ko bamanjɔlen jugawale kɛlɛli ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko anw ka jamana ɲɛmaw y'o fɔ k'o ban wa bi Mali a t'a kelen na Jobu ka fɔ la waleya fɛn fɛn filɛ nin ka kɛ nin ye Mali ni Burkina ni Niger olu jɛlen don ka o baaraw kɛ IS ale bankun kan ko min ye wulikajɔ in ye a sababu ɲuman kɛra min ye o ye k'a yira k'a fɔ sa ko IS ka wolomasiri taba minnu faralen don ɲɔgɔn kan olu fana donna kɛlɛ kɔnɔna na bamanjɔlen jugawale kɛlɛli la sabula bɛnkan ye o ye ko ale kɔni b'a dɔn ale danganen don min kan waleya min kɛra avril kalo tile 25 o tɛ ko ye min ye kɛlɛ min labɛnnen don ko nka ko kɛlɛ min don janfan kɛlɛ don namara kɛlɛ don wa min ye jugu kunkele ani jugu ko u bɛɛ lajɛlen ferekera ɲɔgɔn na kɛlɛ in senfɛ ko bɛɛ n'a ta min ye Mali ye a ye degun s'an ma nka Mali tɛna segin a kɔ Mali bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa bamanjɔlen jugawalekɛbaw k'u gun ka u bɔ yen pewu IS jamanaw kɔnɔna na ani Burkina ni Niger ka bolo ni ɲɔgɔn na ani dɛmɛbagaw ka bolo na kɛrɛnkɛrɛnnen na Irisilakaw ka fédération Jobu ko nin kɛlɛ in IS b'a kɛ ka se fo a dan na wa Mali ale tɛna to kɔ jɛrɛ min don wulikajɔ min don min ye jamanakuntigi ye u y'a fɔ k'a bɔgɔrɔ dɔn wa walasa ko IS k'a b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna bi a tɛna segin a kɔ a tɛna tamakiya bamanjɔlen jugawale kɛlɛli la jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ko tiɲɛ don
jaabi ɲuman ka se ka sɔrɔ lakana ko la o b'a to lakana min n'i b'a dɔn k'a fɔ k'a kundama ye min ye ko nka ko maa minnu bɛ bala ka wuli k'u ɲɛsin jamanadenw ka hakɛw ma k'u ɲɛsin jamanadenw bolofɛnw ma k'u ɲɛsin finimasiri tabaw ma ka maaw ni kɛnɛ karaba k'i fana bɛ se ka min kɛ ka ɲɛsin o ma i b'o fɛɛrɛ n'o dabaliw tigɛ nka jɔbu ko mali gouvernement kɔni sigikafɔ ko ni bamanci jɛkuluw fɛ wa k'o banna pewu ko bɛɛ k'o bila a kun na olu ni bamanciwale ni ɲugawale kabaw tɛ jɛ tuguni u tɛ sigi ka kuma wa u tɛna sigi ka kuma tuguni olu bɛ wuli ka jɔ de kɛ an ka dugudenw bɛ se ka kisi ninnu tɔɔrɔ ma cogo min na min ye mali gouvernement ye ko a ye sigikafɔ joli joli kɛ ko ANRW kɛra yan dimuw kɛra yan bolo janna siɲɛ caman ko nka ko k'a fɔ ko k'i bolo jan sini min ye o min bɛ alikayida kɔ la bi ni FLA n'o fana taara far'o kan k'u k'a yira k'a dɔn k'a fɔ kɔni ko bi na nin jɛkulu bɛɛ lajɛlen ye kelen ye wa diɲɛ seleke naani a tɔnba n'o ye Nations Unies ye ale yɛrɛ ninnu bɛɛ lajɛlen u kɔkɔrɔma donnen no jɛkuluba min fɛ n'o ye alikayida ye ale y'o kɔn octobre kalo tile 4 san 2018 k'a yira k'a fɔ ko min ye bamanci jɛkulu ye nin juga jɛkulu alikayida a n'olu bɛɛ lajɛlen ye kelen ye ko min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ sigira sen kan o la u y'o résolution sigi sen kan 23 68 san 2017 jɔbu ko k'o bɛɛ n'a ta ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la min bɛ ka kɛ dɛ minnu b'a fɔ ko olu ye jo sariya lafasabaw ye minnu b'a fɔ k'olu ye bɛɛya lafasabaw ye minnu b'a fɔ k'o ye kanabila lafasabaw ye k'olu jamana kelenw olu de bɛ ka ninnu kɔkɔrɔma don olu de bɛ k'u dɛmɛ wa diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la maa si ka kuma ko mali gouvernement tɔgɔ la k'a bɛ taasibila kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma jamanaden minnu sera k'u jɔ u jɔyɔrɔw la maliden minnu bɛ yan bi maliden minnu bɛ kɔ kan ko k'u bɛɛ lajɛlen fo jɔbu ko mali tɛna da mali tɛna tɔnɔma da wa mali tɛna segin a kɔ ka ɲɛsin nin waleya jugu ninnu ma ko kɛlɛ n'a ta bɛɛ gɛlɛya n'a ta bɛɛ ko bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu nakun tun ye kelen pe ka mali fanga k'a bɛɛ lajɛlen dafiri ko wa ko bi ko mali fanga jɔlen don a sen kan sabula waleya min kɛra a y'a to yɛlɛmaw donna mali wolomasiri tabaw ka gun kan min ye jamanakuntigi ye ale yɛrɛ kɛra wolomasiri tabaw ka minisiri ye yɛlɛmaw fana donna min ye umaru baru jara ye ale taara ka kɛ minisiri ye min ye jamanakuntigi naga kɔrɔ ale min tun ye dagatigi ye kɔsa in na min ye wolomasiri tabaw fana ka dagatigi ye o fana sugandira bi na baaraw bɛ ka kɛ yaasa jamana bɛ se ka basigi cogo min na ka lafiyaw sɔrɔ min y'a ye sɛgɛsɛgɛliko ta nasira ye a y'a yira sa ko procureur min bɛ tribunal militaire kɔrɔ mais kalo tile fɔlɔ k'o ye sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛ maa minnu sen mana ye nin ko in na i kɛra duguden ye o i kɛra sɔrɔdasi ye o i kɛra maa sugu sugu ye ko bɛɛ lajɛlen na taa jaabi kɛ tiiri tigilamaw fɛ yen bɛɛ lajɛlen n'i ta n'i bila dɔn k'a kɔni b'a yira k'a fɔ ko sariya o b'a ka baara kɛ nin ko in na sɛgɛsɛgɛli in senfɛ a ko fana ko ka kɛ ni waleya in ye min ye mali gouvernement ye a ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ta lakanako la mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ Ablaye Diop y'a yira sa ko bingali minnu kɛra ni o kɛra waati kelenw na ɲɔgɔn fɛ ka ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw ma ko bi ko mali bɛ se k'a fɔ ko alhamdulilayi min ye danaya ye a b'a da a ka wolomasiri tabaw kan ka kɛ n'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ye a ko nka a bɛ waleyaw kɔn waleya minnu taara ka ɲɛsin mali jamana ma kunnafonidisow fɛ kunnafonidiso minnu bɛ jamanaw kɔnɔna jamana minnu yɛrɛ ko k'u kɛlen don ka bamanjɔya ni wale kɔnni kɛ kosɛbɛ k'olu bɛ k'olu kɔkɔrɔma don k'u ka kibaruyaw lafili fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko nka min ye lasigiden minnu bɛ anw fɛ yan maa minnu bɛ yen ni fanga jɔyɔrɔ b'u bolo yan diɲɛ seleke naani tɔnbaw jɔyɔrɔ bɛ maa minnu bolo ko u ye fɛɛrɛ siri sen kan min ye an ka komisariyaw ye olu ka dɔ fara u ka wulikajɔ kan ka lasigidenso ninnu k'u lakɔlɔsi a ko nin ɲɛnajɛ in kɛnɛ kan ɲɔgɔnye in kɛnɛ kan yanni ɲɔgɔnye ka kun cɛ maa min bɛ wolomasiri tabaw tɔgɔ la n'o kan k'o ko ɲɛnabɔ a n'a o ka nimero di u ma u k'u hakili to ɲɔgɔn na wa gouvernement ka dayɛlɛlen don tuma bɛɛ fana maa bɛ yen k'i bɛ lasigidenya la an ka jamana kɔnɔ i ka basigi i ka lakana mali de kan ka i jɔyɔrɔ fili o la kosɛbɛ ko o baaraw fana bɛna na kɛ ko wa ko mali gouvernement ko a b'o baara fana kɛ ka se fɔ a dan na nka k'a bɛ min f'u ye tiɲɛ don u ka hakɛ dɔ ye k'u ka jamanadenw tulola sɔmi k'a f'u ɲɛna sa a bɛ tan ko nka k'u bɛ to ka communiqué dɔw bɔ u bɛ to ka laseli dɔw kɛ k'u k'u hakili to a la k'a bɛ se ka degun fɛ ka ɲɛsin mali fana ma a ko min ye pankurunko ye pankurun bɛ ka taa cogo min na a bɛ ka nati mali kɔnɔ ko fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw taara Bamako Modibo Keyita tɔgɔ la pankuru jigi kɛnɛ na yaasa pankuru bɛ se ka taa cogo min bɛ se ka sigi cogo min ko gɛlɛya fosi t'o la wa kerosɛni a bɛ bi pankuru bɛ na cogo min u bɛ taa o cogoya la Job ko k'a b'a ka kuma kuncɛ ni min ye ko mali wolomasiri tabaw u ka baara u bɛna n'a kɛ ka se fo u se dan min ye mali jamana tɛ da mali jamana tɛ kuru i n'a fɔ Joseph Kizerbo y'a fɔ cogo min n'an dara an sara ko wa ko mali tɛna da wulikajɔ ni cɛsiri yaasa mali jamana a kana dafiri ko baara bɛ tɛmɛ sira o sira fɛ ko ale n'a fɔ ko o bɛna na kɛ jamana ɲɛmaaw tɔgɔ la ni ne tun ye laseli ye
ka keni job ale ni jamana minnu bɛ an ka maa minnu b'an ka jamana kɔnɔ u ka lasigiden sow k'a ɲɛf'u ɲɛna Falaye Keyita. dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mɔbili boli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲinɛ ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence Wolomasiri tabaw olu ka dagatigi n'o ye Elize Jean Daw ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sa armée wulikajɔ kɛ kalo tile 6 kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Bamanjɔlen wale kaba minnu kun dogolen don Urumodikaw fɛ yen Gumuzungu n'o bɛ Moti marabolo kɔnɔna na ka ɲɛsin olu ma baara in y'a to sa Bamanjɔlen kaba maa 10 ɲɔgɔnna olu bɔnna n'u na n'u ka bolominɛw n'u ka moto fa wɛrɛw fana fɛ sa wulikajɔ fana kɛra min ye Gumuzungukaw fana fɛ yen ka ɲɛsin o Bamanjɔlen kaba kelen dɔw ma u ka bolominɛw bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ lajɛlen halaki Wolomasiri tabaw ka dagatigi n'o ye Elize Daw ye a ko lakana ni basigi ko o ɲinini baaraw bɛ sen na min y'an ka Wolomasiri tabaw ye ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn Baɲangarakaw ka gouverneur ale y'a yira sa k'a fɔ ko Baɲangara kɔni dugu damadɔw bɛ yen olu ye degun sɔrɔ kosɛbɛ Jalasagu ale kɔnɔna na min ye maa caman gouverneur ka bataki la a y'a yira sa k'a fɔ ko olu fatura duguden caman fana joginna min ye hali sɔrɔ tuguni welewelemada dara Korikaw fɛ yen ale ni marabolo wɛrɛw fana bɛ yen fana olu dugu kɔnɔna na sɔrɔ tuguni u y'a yira sa ko Bamanjɔlen wale kabaw kɔni ye wulikajɔ kɛ ɲɛse ka se olu dugu kɔnɔna ma dɔngɔnɔ dugu yɛrɛ kɔnɔna bi Baɲangara n'a marabolo kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko waleya min tun bɛ kɛ kɔrɔlen k'o de daminɛtɔ ye nin ye welewelemada kɛra sa Jalasagukaw fɛ min ye Korikaw fɛ dɔngɔnɔ dugu yɛrɛ caman ye welewelemada yaasa nin ko in bɛ se ka dan sira la cogo min na ka kɛ ni bingali min kɛra avril kalo tile 25 ni a kɛra an ka marabolo 4 na yɔrɔ 9 Gawukaw ta kimɛli kɛra a yira sa k'a fɔ ko min ye maa 32 o de joginna Gawutaw ta senfɛ maa 7 o fatura bingali in senfɛ wulikajɔ ni cɛsiri kɔni kɛra sa kɛrɛnkɛrɛnnenya u ka dɔgɔtɔrɔso la min bɛ se ka kɛ cogo min na dɛmɛ bɛ se ka ta ka ɲɛsin maa minnu ma n'olu degunnen don bi n'olu joginnen fɛɛrɛ ni dabaliw fana sigilen don sen kan sa baara in ale ko bɛ se ka sinsin cogo min dɛmɛ ko ta nasira fɛ kuma tɛ duguden minnu ye gɛlɛya sɔrɔ a ko in na yaasa ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka Wolomasiri tabaw ma Batex n'ale ye fini dilanyɔrɔ ye sefa wari $1,200,000 ale y'o di ko k'o di Wolomasiri tabaw ma dɛmɛ hukumu kɔnɔna na min ye Batex ɲɛmaaw ye u taara n'u ka chèque ye min ye $1,200,000 in chèque u taara di Wolomasiri tabaw ka dagatigi ma n'o ye général de division Elize Jean Daw ye a y'u fo k'u waleɲuman dɔn maliden fɛn bɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin Wolomasiri tabaw ma nin waati in na sa ko k'u bɛɛ lajɛlen fo Batex ko k'a fo k'a waleɲuman dɔn n'an bɔra yan an bɛ taa Kulubakaw fɛ yen jamanakuntigi lasigiden 4 ale olu bisimila Italikaw ta b'a la Slovaquie Rwanda ale ni Suisse olu bisimilala Kuluba faama sigiyɔrɔ la kunungo min ye général d'armée Asimi Goïta ye ni maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen nana sa maa minnu bɛ yen n'u kan ka olu nɔrɔ bila u nana n'olu ka sɛbɛn ye min ye u yɛrɛ bɛ se ka bila minnu u yɛrɛ ka sigili sɛbɛn u nana n'o ye baara in daminɛna ni maa fɔlɔ min ye o ye
a fɔ baara in kɛra maa minnu ɲɛna sa o ye Ablaye Diop ye an ka jamana ni jamana cɛsira ɲɛnabɔ minisiri jamanakuntigi fana nagakɔrɔmaa minnu bɛ yen n'olu ɲɛsinnen don jamanaw cɛsira ɲɛnabɔ baaraw ma Fatu Binta Diop ale fana tun bɛ kɛnɛ kan lasigiden 4 bɛɛ lajɛlen bisimila kelen kelen a daminɛna ni maa fɔlɔ min ye sa o ye Italikaw ka Lorenzo Tomassoni ye Tomassoni ale ye maa sugandire Itali fɛ a sigiyɔrɔ bɛna bɛn Bamako ma ni waati in na wa min ye ale de fɔlɔ bisimilara Asimi fɛ ka min ye k'a ka sɛbɛnw di o kɔfɛ sa maa min nana sa o ye Festus Bizimana ye ni ale ye Urandakaw ka lasigiden ye nka ale sigiyɔrɔ bɛna bɛn Dakarikaw fɛ yen ma ale fana ye a ka sɛbɛn di maa min kan ka bila nɔ na k'o fana ka sɛbɛn a bɛna bila maa min nɔ na k'o fana ka tagali sɛbɛn k'o fana minɛ min ye lasigiden sabanan min nana ni Asimi y'o bisimila o ye Martin Porcevec ye ale ye Slovakikaw ka lasigiden ye ale sigiyɔrɔ bɛna bɛn Abuja ma sabula lasigiden caman wɛrɛ baaraw bɛ ale bolo lasigiden 4nan kɛra maa min ye sa o ye Pietro Mona ye ale kan ka na sigi Dakarikaw fɛ yen min ye maa min ye u y'ale bila ka na sa o ye jamana Slovaki jamana o de y'ale bila ka na kɛrɛnkɛrɛnnenya la nka ale sigiyɔrɔ bɛna bɛn Dakarikaw fɛ yen ma ni lasigiden ninnu bɛɛ lajɛlen nana sa ka n'u ka sɛbɛnw di sabula min ye jamanaw cɛsira ɲɛnabɔ baara hukumu kɔnɔna na lasigidenw ka yɛlɛmaliw an'u ka sigiliw n'u nabila minnu nɔ na n'u nana minisiri ale de fɔlɔ bɛ u bisimila ale ta kɔfɛ sa u bɛ sɔrɔ ka taa Kuluba faamasigiyɔrɔ la sɛbɛn min b'u bolo k'o di jamanakuntigi ma ale min yɛrɛ ye an ka jamana ni jamana cɛsira ɲɛnabɔ ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔba belebele ye kunun ko an y'a fɔ aw ɲɛna minisiri Ablaye Diop ale ye laseli kɛ lasigidenw ye lasigiden minnu b'an ka jamana kɔnɔ sa a y'u bɛɛ lajɛlen bisimila a yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ la Kulubakaw fɛ yen ka danatigɛli k'u ye ka ɲɛfɔli k'u ye Famara Berete ale tun bɛ kɛnɛ kan Diop ye min fɔ a la kumaba la bamanankan na an ka jɛ ka o lamɛn jamana wɛrɛ lasigiden minnu b'an fɛ yan an n'u bɛ sigi ka fɔ kɛ wagati ni wagati pour que ni lahalaya minnu bɛ jamana kɔnɔ an ka hakili falen ko kan an yɛrɛ fana an ɲɛ bɛ kow la cogo min jamana ɲɛma ani gouvernement yɛrɛ hakilinata ye min ye k'olu bɛ walanwalaw ye bi ta o bɛ na situation gɛlɛman kɔnɔ aw yɛrɛ y'a ye avril kalo tile 25 kɛlɛ ni gɛlɛya min nana bi an ka jamana kan ni jamanaden caman ni tɔɔrɔ a la n'o ye jatigɛwale mɔgɔw ka baara ye an ka sɔrɔdasi caman ni tɔɔrɔ a la an ka jamanaden caman ni tɔɔrɔ a la an ka ministre d'État yɛrɛ n'o ye général d'armée Sadio Kamara o fana ni tɔɔrɔ a ko la donc nin kun ye kojugumanba de ye ani janfa ni bɛnbɛnbɛn minnu taara ka ɲɛsin an ka jamana ma an ka jamana ɲɛma ka laɲini na ko fo an ni jamana wɛrɛ mɔgɔw fana an ka sigi ka fɔ kɛ ka kow kɛra cogo min o walanwalaw ye gouvernement ka faamuyali ye min ye a ko la ani ka barika da u ye fana parce que jamana caman ye communiqué ni kuma ta k'a ko kɔn an y'a yir'u la k'a fɔ ni binni min nana k'an ka jamana kan ko gansan tɛ parce que a bɛ fɔ ko jatigɛwalew mais n'i hakili jagabɔ k'a ko lajɛ nin baara jugu min bolodara a bala fan fɔlɔ kun ye de pour que ka jamana ɲɛmaaw yɛrɛ olu yɛrɛ faga pour que ka yɛlɛmaw nati jamana kɔnɔ walasa jamana ɲɛmaaw kura na se ka bɔ minnu bɛ sɔn olu ta ma n'i y'a ko lajɛ i y'a dɔn o tɛ terroriste baara yɛrɛ gansan ye o parce que an b'a fɔ min ma terroriste an y'a yira fana lasigiden ninnu na nin terrorisme pour que ka se k'a kɛlɛ fo an k'a ɲini de k'a faamuya mun terrorisme sugu de don parce que an ɲɛ bɛ minnu na olu ye jugu kunkolo dɔrɔn de jamana caman ani jɛkulu caman de bɛ nin ko kɔfɛ mɔgɔ minnu nana bi an kan dɔw de ye kɛlɛkɛminɛnw d'u ma dɔw de ye nafolo d'u ma dɔw de y'u recruter dɔw de ye kunnafoni n'o ye renseignement ye k'o d'u ma k'u dɛmɛ ka nin ko nin k'a boloda donc n'i b'a ko kɛlɛ mɔgɔw yɛrɛ tɛ dɛ jamanaw de fana bɛ nin ko kɔfɛ kabini transition nin sigira jamana ɲɛmaaw ani lasigi minnu kɛra n'o ye assise nationale ye ani dialogue intermalien a yirala k'a fɔ ko Mali bɛ fɛ k'a yɛrɛ ta an bɛ fɛ yɛlɛmaw ka don an ka jamana kɔnɔ an bɛ fɛ ka an ka jamana ka segin an ma an bɛ fɛ k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta
an y'a yira k'a fɔ lasigiden ninnu na Mali ye o décision min ta kɛlɛ nin bɛ ka ɲɛsin o de ma pour que ka se k'an ka jamana la ɲɔngiri cogo min pour que mɔgɔw kana minnu bɛ se k'olu sago kɛ an y'a yir'u la k'a fɔ ɲɛ don ni kɛlɛ min nana bi an kan ka jamana wɔɔrɔ ka dugu wolonwula attaqué ka na ka maramafɛnw ta ani camion piégés ka ɲɛsin jamana ɲɛma siyɔrɔ ma ka ɲɛsin ministre Sadio Kamara siyɔrɔ ma o tɛ ko gansan ye mais o tɛ an ka jamana bila an bɛ baara min kan an ka bɔ o la Mali bɛ continuer halisa an jɔyɔrɔ ye min ye an bɛ jɔ yen nɔ an tɛ sigi an tɛ da mɔgɔ ye choix minnu kɛra k'a fɔ an ka jamana ka k'a yɛrɛ ye an ka jamana fɛnw ye min ye a ka kɛ an yɛrɛ ta ye ko Mali ka lakanani a ka di maliyɛnw ma o choix ninnu o tɛna falen an y'a yira fana k'a fɔ mɔgɔ minnu b'an ni ɲɔgɔn cɛ u ka bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ parce que n'a danna maliyɛnw ma problème tɛ yen nɔ maliyɛnw tɛ se ka min solution sɔrɔ parce que mɔgɔw de donnen bɛ an n'an ka jamanadenw cɛ an y'a yira o jamana mɔgɔ ninnu fana na k'a fɔ terrorisme kɛlɛ an y'a faamuya jamana kelen tɛ yen min bɛ se ka terrorisme kɛlɛ mais il faut que bɛɛ k'a faamuya min bɛ ka kɛ Mali la a bɛ se ka se bɛɛ ma mɔgɔ si ka cɛya tɛ mais n'i m'a faamuya ko Mali sen bɛ dingɛ dɔ de fana da la ani Burkina ani Niger AES n'anw sen bɔra o dingɛ da la a ko nin bɛ se bɛɛ lajɛlen ma donc a kana kɛ dɔrɔn mɔgɔw bɛ na u bɛ communiquéw fɔ u bɛ kumaw fɔ dɔw yɛrɛ b'a fɔ k'olu ɲagalilen de don nin ko kɛra caman ɲagalila ko Libi jamana ɲɛma colonel Kadhafi k'a taara a taalen kɔ gɛlɛya min nana an bɛɛ y'a ye donc an kɔni bɛ an y'o yira ninnu na k'a f'u ye Mali dayɛlɛnnen don Mali jamana si tɛ an jugu ye an bɛ fɛ an ni bɛɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais a baara f'a ka kɛ bonya de kɔnɔ. Polisi so min bɛ Bakɔ Jikɔrɔ ni ACI la ko ale y'i tɛgɛ da siganama kan siganama min ni marifa o yera a bolo maa kofɔlen ale tɔgɔ ye IS ye IS nka u b'a wele ko Abdala Sibe san 29 na min ye Nbarika Kamara ni ale ye commissaire de police ye Bakɔ Jikɔrɔ ni ACI polisi so o kɔnɔna na sa ale ka cɛdenw kɔni ye wulikajɔ kɛ n'a ka brigade maaw maa kofɔlen ka taa sɔrɔ a ka so marifa kisɛ ni marifa n'o ye farafin marifa ye o yera a bolo baaraw hukumu kɔnɔna na sa u y'a yira sa ka fɔ k'u b'a bila wolomasiri min ye kiiri tigilamaw olu ka bolo kan sɛgɛsɛgɛli tɔ bɛ se ka kɛ a la cogo min na nin baara min kɛra sa polisi directeur Yusu Kone n'o ye contrôleur général ye ale ka laɲini ye nin ye ka tɛmɛ u ka ministre ale ka dɛmɛ fɛ baara ni basigi ko k'o ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ nin waati in kɔnɔna na min ye polisilakaw ye n'aw mago b'u la 101 n'a y'o dasi polisi ale bɛ taa aw ma mago ɲɛnabɔ an ka jamana kɔnɔna kibaruyaw la kucalakaw fɛ yen yaasa ka se ka jamana marabolo jɔyɔrɔ bɛ minnu bolo kucalakaw fɛ yen u ka se ka kimɛli kɛ sango baara la ani ɲinan baara bɛna dabolo minnu fɛ u ye jɛrɛ belebeleba kɛ kucalakaw fɛ yen baara in sigira sen kan gouvernement yɛrɛ kɔnɔna na min ye baarakɛyɔrɔ jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen sa a bɛɛ lajɛlen nana ka na hakili jagabɔ kɛ sango mun kɛra ɲinan mun bɛ se ka kɛ k'o sigi sen kan ka ɲɔgɔn hakili sigi ni o ye jiko ale kɛlen don degunba ye bi Gawo kɔnɔna na ji sɔrɔli kataba 4 don Gawokaw ye wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ dɔw y'a yira ni ji bɛ suru olu fɛ heure 2 dɔw ta bɛ heure 3 kɛ dɔw yɛrɛ kɔni ta bɛ kɛ toni dɔrɔn de ye ji dun maa magoɲɛminɛn don u y'a yira sa ka fɔ min ye barigo minnu kɔni n'u bɛ ka feere sa u bɛ taa fɔ 400 ɲɔgɔnna na min ye ji yɛrɛ min bɛ siri n'o ye jimanani ye o fana sɔngɔ yɛlɛla kosɛbɛ degun kɔni bɛ ka fara degun kan min ye dɔw ye kin caman bɛ bi Gawo kɔnɔna na u y'a yira sa fo fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ yaasa nin ko in bɛ se ka ban cogo min na sabula u y'a yira ka fɔ ko waleya in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔla min fɛ SOMAGEP ale ka minɛn minnu bɛ yen bi taji tɛ olu kɔnɔ yaasa ka se ka ji di Croix Rouge ni wolomasiri tabaw olu kɔni bɛ ka dɛmɛ kɛ ka se ka ji di nka o bɛɛ n'a ta yɛrɛ la ka se k'a fɔ ko min ye u ka groupe électrogène ye ni ale yɛrɛ bɛ se ka baara ninnu kɛ sa o kɔni binnen don degun kɔnɔna na degun min bɛ yen bi ni o kan ka larawuli ta na sira fɛ sa min ye pièce min kan ka dilan ka don a kɔnɔna na o pièce fana bɛ ka ɲini Gawo yɛrɛ kɔnɔna na min ye Croix Rouge maaw ye
olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'u bɛna groupe électrogène kelen di u ma SOMAGP bɛ ka se ka baara kɛ n'o ye yan'u ka groupe kana ka bɔ dilanyɔrɔ la dugudenw yɛrɛ y'a yira sa k'o bɛna fisaya kosɛbɛ nka a fanga bɛna se ka kɛ i n'a fɔ dugu bɛ tun bɛ min ye kɔrɔlen wa min ye o laɲini ka sabati o de kɔni ka di dugudenw bɛɛ lajɛlen Kulukorokaw diminenba don u y'a yira sa k'a fɔ nin waati in na couvre-feu bɛ Kulukoro marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na nka min ye couvre-feu ban waati mana se kamiyɔnba minnu bɛ yen n'olu bɛ cɛncɛn ta olu kɔni bɛ fiɲɛ foroko de ta ka ɲɛsin gudɔrɔnw ma dugudenw y'a yira sa k'a fɔ k'a kɔni kɔlɔlɔntan tɛ degun caman b'a la bi Kulukorokaw fɛ yen couvre-feu kɔni sigira sen kan sa avril kalo tile 25 min ye a daminɛ waati n'a ban waatiw kɔni kɛlen don degun ye bi sirabaw kan kosɛbɛ kuma tɛ cɛncɛn ta kamiyɔn minnu bɛ yen dugudenw y'a yira sa kuma ka kɛ u fɛ yaasa cogoya min na u bɛ se ka boli hakɛ la hakɛ min b'a to olu fana bɛ se k'u ka baara kɛ segukaw ye don kelen sigi sa min ye du musaka n'o ye du impôt sarali ye tederali Sebugu ale ni Pelengana olu y'o baara kɛ kunungo baɲumankɛtɔn min bɛ yen sa n'a bɛ fɔ ma ko Kasayeli ale y'u dɛmɛ baara in na ka faamuyali kɛ sa k'a yira sa k'a fɔ ko min ye dugudenw ye u ka se k'u ka tederali sara cogo min na mairilakaw fana ka se ka baara kɛ mairie ɲɛmaaw yɛrɛ n'o ye mairie fila ye Sebugu ni Pelengana u bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaaw ye nin waleya fo kosɛbɛ sabula a bɛna n'a to denmisɛn minnu bɛna munumunu salo kɛ u na ɲɛfɔli kɛ maaw ye u bɛ se cogo min na ka tederali ale sara yaasa ka ɲɛganbugu wuli ka bɔ maaw ɲɛ ka yorosokaw fɛ yen o baara bɛ ka kɛ fu olu ka dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na min ye maa caman ye n'o ye maakɔrɔw ye olu caman kɔni taara nin kɛnɛ in kan mahali sira tɛ a la maa min mana se kɛnɛ kan ye min ye katarati ye sa u b'a lajɛ u bɛ se ka kɛ cogo min na ka wuli ka bɔ olu ɲɛ kan o baara in ko bɛ to senna ko fo ka taa se juma nata o ma yaasa baara bɛ se ka kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na nin waati in na Tomiyankaw ko mangoro kɛlen don sanbali ye olu fɛ yen mangoro bɔlen don Tomiya n'a fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ sa bɛɛ lajɛlen kɔni maaw b'a dun cogo min kana k'anw ka lolonin da ye dɛ lemuru lolonin ni lemuru bɔra fana lemuru fa bɛ to sira la o la sa ko min ye katakatanitigi fara min ye faliwotorotigi ka fala ye bɛɛ lajɛlen bɛ mangoro in doni ka taa n'a ye sugu la fɛn min bɛ bɛɛ bolo kɔni o sɔngɔ bɛ jigi de sara dɔrɔmɛ 20 o n'anw ka binw ta tɛ kelen ye an ka lemurunin yɛrɛ kun ye joli ye na ye k'e ɲɛ lajɛ bani an ka lemurunin kun ye joli ye ani ka dɔgɔ nka a ka timi dɛ n'an bɔra Tomiyankaw fɛ yen musow k'olu dege safunɛ dilan na Bafula bɛ kalo kelen kɔnɔna na sigira yelen ale y'o baaraw sigi sen kan musolaka minnu bɛ yen sa n'olu kɔni tun b'a fɛ ka safunɛ dilan dege togodala musow olu caman y'o sɔrɔ Mayinandinkaw b'o la dɔgɔkun tɛmɛnen u y'a yira fana k'a fɔ min ye Jakabakaw olu fana dɛmɛ donna olu fana ma nin dɔgɔkun in fana kɔnɔna na fana muso caman bɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko nin baara in kɔni bɛ ɲɛ u ma kosɛbɛ waleya in sa ale kɔni sigilen don sen kan sa yaasa musow bɛ se cogo min na k'u yɛrɛ boloma yɛlɛma n'u sera ka safunɛ dilan dege nakɔ sɔn ani nakɔ baara k'o fara o kan yanni samiyaji ale ka bin buwaw fɛ yen n'o ye san kɔnɔna ye fala ye gafe 2 bɔra buwaw ka ntalenw bɛ min kɔnɔ min ye Etienne Kone ale kɔni ye livre 2 in bɛɛ lajɛlen dilan a bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ buwaw ka ntalen na livre in kɛ kun ye min ye an ka segin an yɛrɛ ma an ka k'an yɛrɛ fɛ an ka dɔn k'a fɔ ko nin baara min bɛ sen na nin ye an ka bɔbɔntalenw an k'olu fana lamɛn fala ye min ye waleya in ye sa a kɛra minisiriso min bɛ yen n'o bɛ seko ni dɔnko kunna o bolofara maaw tun bɛ kɛnɛ kan min ye mairilakaw ye olu fana bolo tun bɛ kɛnɛ kan maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kalan yɛrɛ dɛmɛ livre kalan dɛmɛ an ka jamana kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen nana sa min ye buwatu maaw ye nin baara min kɛ nin ye k'u fo a la kosɛbɛ n'an bɔra yen wulikajɔ ni cɛsiri ko ni ala sɔnna a ma bamakɔta o ye sini ye mɛ kalo ale tile 9 Mamadu Konate la k'a ɲinɛno Bamako Tɛnkudugu n'a bolomadadugu bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka bɔ ka caya sini nɛgɛ kanɲɛ 15 Mamadu Konate la yaasa ka taa min ye an ka jamana k'ale senkɔrɔma dondo wolobasiri taba k'olu senkɔrɔma dondo min ye fanga tigilamaw ye k'olu fana senkɔrɔma dondo an ka fasoden ɲumanya k'o yira kɛnɛ kan ni ala sɔnna ma sini don tile in yɛrɛ kɔnɔna na minnu kan ka laseliw kɛ olu dɔw bɛna se an ka kɛnɛ kɔnɔna na n'u na masala nka kunu donsow olu ye lajɛba kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a yira sa k'a fɔ waleya cɛjugu minnu taara ka ɲɛsin an ka jamana ma avril kalo tile 25 o y'olu tɔɔrɔ fo ka se u tɔɔrɔli ma u kɔni ye sanga fo ka sa ka ɲɛsin maa minnu fatura baara in waleya in senfɛ ka dugawu don kɛ maa minnu joginna olu bɛ se ka cogo min na barosigi ale kɛra donsow olu ka ɲɛmaa minnu fɛ olu y'a yira k'a fɔ ko fo donsow jɔyɔrɔ ka yira u la zen jamana lakana ale baaraw la o la sa an bɛ taa min ye Buruti Tarawele la Bamakɔkaw fɛ yen Nfamara Berete ale tun bɛ yen kunungo jamana ko la maa si ma kan ka i tɔ to an seko n'an damayira bɛɛ lajɛlen
an kan ka jamana la pasa ale ni an bɛ to a la o fasokanu hakilina de kɔnɔ an ka donsow ka kuluba mun bɛ yen ni o ye conférence nationale des donsos du Mali ni ka taa yira jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen na ko Mali donsow labɛn bɛ bi ka juguw kɛlɛ yaasa ka faso kumabɔ o siratigɛ la k'u b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ fɛlɛn dabaliw ka bila sen kan yaasa donsow ka gɛrɛ faamaw la ka u dɛmɛ lakana baaraw la. Min ye CDCM la confrérie nationale des donsos du Mali n'u ɲɛmaaba o ye Jawole Traoré ye awa n sera a ma ka d'a kan awa ko bɛ ko kɔnɔ an kɛra sababu ye Mali donsow ka jamana dɔ bɔ bolo la n y'o ɲɛfɔ o ye Côte d'Ivoire ye forum ba min bɛ kɛra Côte d'Ivoire Bouaké ni Côte d'Ivoire kɛlɛ min rebelle min tun bɛ yen ni Danzig la donso de y'a kɛ o donso bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o ɲɛmaaba Bouaké o tun ye ne de ye n'i taara jamana wɛrɛ sigi sen kan k'o d'i ma k'o bɔ bolo la awa fo ka na se e yɛrɛ ka jamana ma i bɛ nin na a bɛ se ka ɲɛfɔ wa a tuma n sera Jawo ma n ko an wuli kuma sera nka dɔ bɛ ɲɛna dɔ bɛ ɲɛ cɛlakaw la dɛ ne donsora ye kɔfɛ bi faamaw nɔ don n'a fɔra ka faama ka donso ka marifa bila so kɔnɔ denmisɛnnin fitininw bɛ marifa salen sababu kana ka yaala jɛna a jira aw tɛ ni marifa tun bɛ donso bolo bi a kɛ wa a se ka kɛ o awa an b'o kɛnɛ de kan nin ye welewelekan ye k'a ɲɛsin faama yɛrɛ de ma an bɛna don sigi awa dɔw sigilen bɛ k'an kɔnɔ o ye Bamakɔ tusigibaw ye ani awa a diinɛ ɲɛmaaw ko an bɛ se u ma dogonikan min bɛ yen n'a tɛ ka bɔ kɛnɛ ma a se ka fɔ bɛɛ ye an bɛ jɛ k'o don bolo la ka taa di ɲɛmaa ma. Donsow ka nin jalajɛba kɛnɛ kan u bɔra Mali marabolo kɔnɔnaw caman kɔnɔ yaasa kana o nin don nin kɛnɛ in kan ka sanga ni sigi hakilina nafa ni a bonya ye ko mun b'a sɛbɛntiya k'a fɔ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen donsow labɛn bɛ ka juguw kɛlɛ. Voilà, donc ne bɛ min na n bɛ taa o de la Jawe ka sira sɔrɔsiw ka sira an bɛ sɔn o kelen na bon Mali yɛrɛ bɛɛ kɔnɔ u ka kan ka dusu ta nin kelen na min kɛra samedi jan tɛmɛnen. Ok sɔrɔsiw kelen ka donso fara o kan ni donso bɛ fara o kan fana dugu bɛɛ b'i ka donso dɔn kosɛbɛ Amiru n'a dabɔra ka taa kɔntɔrɔ la ka taa woro ci sɛgɛ bɛ fɛn o fɛn na k'o bɛɛ bɔ yen n'o tɛ wele n'a a fɛn a tɛ ɲɛ. An b'a yɛrɛ la k'a fɔ donsow ka sigi in kɛra yɔrɔ ye ka taasi bila kɛrɛnkɛrɛnlen ta ka ɲɛsin an ka fintigilakaw ni siwiliw minnu buruna faso kumabɔli la Hakaja fintigilakaw ka minisiri Général d'armée Sadio Kamara. Bingani wale min kɛra an ka jamana kan donsow y'a kɔnkɔn cogo sugu bɛɛ lajɛlen na ni k'u ka kɔrɔmadɔnni ta ka ɲɛsin marabagaw ma. An bɔra donsow fɛ yen an bɛ taa Jɛnɛba Sisoko tɔgɔ la so la CICB ale kɔnɔna na kunungo minisiri bɛ seko ni dɔnko dunanjigisoko ni bololabaarakɛlaw kunna ale ye a ka minisiriso bolofara bɛɛ lajɛlen n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen wele k'u kana jɛ ka hakili falen kɛ ka welewelema kɛ baara min bɛ se ka kɛ ni degun min ye an ka jamana sɔrɔ an'u jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ min ye fɛɛrɛw ni dabaliw la bɛɛ lajɛlen ni seko min ye taasibila ye o taara ka ɲɛsin Sadio Kamara ni Wolomasiri Tabara ni jamanaden minnu binna minnu joginna ka dugawu kɛ olu ye ko Ala ka olu dayɔrɔ sumaya yaasa ka se ka kɛnɛ in kɔnɔna kumabaw mɛn sa Kanja Kuyate Burama Sumano ani Mamu Dafe olu kumakan m'an bolo sɔgɔmada in na. Ne kɔni kuma tɛ n da denbatigi nin bɛ Mali denbatigi bɛɛ de tɔɔrɔ muso muso ni wolola nin b'i tɔɔrɔ nin y'an tɔɔrɔ kojugu a ye ne de tɔɔrɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan parce que ne de den ye kolonɛli ninnu ye ne denw don yɛrɛdɔndenw don yɛrɛwolodenw don u b'u yɛrɛ dɔn b'u yɛrɛ dɔn donc ni nin ɲɔgɔn sera denbatigi de ma a bɛ fɛn min kɛ denbatigi la bɛɛ b'o dɔn anw artisiw n'an ma sabali an bɛ marifa ta ka tugu u kɔ dɛ ka taga kɛnɛ kan dɛ an fo n'an da ma se yɔrɔ min an pɛrɛnnen don waati bɛɛ n'u
n'u y'an wele su an pɛrɛlen don n'o tɛ ne ka jamana taga man ca. mɔgɔ bɛ se ka dugu wɛrɛ papiye sɔrɔ nka faso fila tɛ adamaden na bɛɛ jɛlen don faso kelen de la an bɛɛ jɛlen don min na o ye mali ye baw bɛ ɲɔgɔn na sulu kɔnɔ o ka wusa suruku donna baw ka sulu kɔnɔ ni suruku donna baw kan baw bɛ fara ɲɔgɔn kan suruku de la bɔ fɔlɔ après baw yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn tu donc fɛn bɛɛ bɛ min ni min cɛ bɛɛ k'o bila fɔlɔ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka faso in kisi k'a tanga o tuma an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ min kan ka kan ni ɲɔgɔn cɛ min kan ka fan ni ɲɔgɔn cɛ an b'o fɔ anw ma fɔrɛ ɲini bɛn kɔ an ma dɔwɛrɛ ɲini ɲɔgɔn lamɛn kɔ an ma dɔwɛrɛ ɲini ɲɔgɔn bonya kɔ an ma dɔwɛrɛ ɲini ɲɔgɔn faamuya kɔ bɛn ma fɛn fɛn di kɛlɛ t'o di ɲɔgɔn lamɛn ma fɛn fɛn di faamuya ti sɔrɔ o kɔnɔ faamuya ti ko k'o kɔnɔ ko to ɲɔgɔn dala t'o kɔnɔ mali ye siya kuma dugu ye mali ye ɲɔgɔn lamɛn dugu ye mali ye ɲɔgɔn faamuya dugu ye mali ye ɲɔgɔn bonya dugu ye an ka siya ka ca an ka kan fɔta ka ca nka an ka danbe ye kelen de ye o danbe ko cogo di faso ti feere faso ti janfa faso ti tɔnɔmada faso ti singa faso ti tila o tuma o kɔni an bɛɛ jɛlen n'o la o tuma an ka baara kɛ ni o ye ni gouvernement y'a ɲini ka aw kuma ɲɔgɔnya aw minnu n'anw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka kunnafoni fɛn fɛn d'aw ma a bɛɛ fara kɛnɛ kan parce que kunnafoni tɛ fila ye saba tɛ tiɲɛ don gɛlɛya ye mali sɔrɔ an ye jamana jɔlen an sinsinnen don an ka laadakow kan ani an ka yɛrɛwoloya kan an b'a dɔn ko caman tɛmɛna an ka jamanaba in kɔnɔ mali ye jamana kɔrɔba de ye a gɛlɛya kɛra cogo o cogo malidenw wulila ka kɛlɛ kɛ k'a na ni basigi ye jamana kɔnɔ n'i y'a kɛ bi tɛmɛna yen an ka duguw de yirana jamana ɲɛmɔgɔw de yirana gɛlɛya kɔni bɛ se ka kɛ mɛ gɛlɛya mana kɛ cogo o cogo an bɛ dankari k'a la tarawele caman na mɛ dankari kɛra la ɲɔgɔn b'a k'a fɔ malidenw jɔlen don donc kunnafoni ye mun ye a k'aw hakili to aw yɛrɛ la a kɛ kuma aw jɛɲɔgɔnw na aw sigiɲɔgɔnw fɛ parce que n'i y'a ye ko caman bɛ se ka bali ka kɛ kunnafoni de ma di donc bɛɛ k'i sigiɲɔgɔn lajɛ i ye ko kura ye ko min na i kan ka se jamana cakɛda minnu b'a baara kɛ n'o ye force de l'ordre de sécurité kunnafoni fɔlɔ ye je crois que kumakɛlaw y'a fɔ yan mali ye jamana ye siran jamana tɛ an ka ɲɔgɔn minɛ ka mali kelenya sinsin Sadio kun taara ala y'a tanya Sadio taara ka taa mun a ka bamanan taara ko ta bamanan min b'a kan na bamanan dɔ b'a kan na a dɔnbagaw y'a fɔ ko bamanan in ye de ye ni kɛlɛ gɛlɛyara ni min dɛsɛra a b'o bamananw kunna ye bon sisan Sadio taara ka bamanan in ta an maliden kelen kelen bɛɛ bolo maliden kelen kelen de kan ka bamanan in ta ka mali bamu ni bamanan ye kuma y'o de ye mali ye kelen ye a tɛ tila Sadio taara ka bamanan ta bolo an bɛɛ kelen kelen ka wuli ka jɔ ka mali bamu an bɛɛ kelen kelen bɛ se kɔrɔ la an kana jɔ ɲɔgɔn na kumakɛlaw y'a fɔ yan bɛɛ bɛ se min na i k'o kɛ mɔgɔ si ma dɔn wa bɛɛ bɛ se ka fɛn dɔ kɛ jamana ko la i mana kɛ jɔyɔrɔ fɛn fɛn na i bɛ se ka ko dɔ kɛ an ka ko to ɲɔgɔn ta la an ka ɲɔgɔn lamɛn y'a kɛ an bɛna kɛ sababu ye a jamana sabati hakilina min don vraiment pour vous dire que Sadio i sacrifié faso ye k'a kɛ sababu ye ka na ni bɛn ye ka na ni kɛlɛ ye kɔnɔ bi magangaw fɛ yen an ka hijiden kunfɔlɔ minnu sera u y'a yira sa k'a fɔ ko u bɛ hôtel min kɔnɔ hôtel in ka ɲi kosɛbɛ
Ibrahim Jawara ale yɛrɛ min taara hijidon kun fɔlɔ fɛ a ye min sɔrɔ o ko kan an'u ka seliyɔrɔ ko n'u ka bato ko an ka jɛ ka o filɛ. An balimaw assalamu alaikum. Ni anw ye Madinɛ an bɛ maison de aji a ye hôtelba min ta gouvernement ka hijidenw ye an bɛ ni hôtelba in na hôtel in tɔgɔ ye Jawharatu Rashid. An balimaw bi an y'a laɲini sa ka wuli k'a lajɛ ni hôtelba in hijidenw k'u ɲininka u ka hakilina ye mun ye ni hôtelba in na yala hôtel in a bɛ maa lafiya wa a restaurant bɛ cogo di a chambre kɔnɔnaw bɛ cogo di an balimaw mɛn da ye mɛn tigila ye hijidenw an bɛ n'u lamɛn u ka hakilina ye mun ye ni hôtelba in na Jawharatu Rashid Madinɛ. Alhamdulillah an bɛ hôtel in kɔnɔ yan tɔɔrɔ t'an na yɔrɔw nɔgɔlen tɛ dumuniw t'an tɔɔrɔ fosi fosi an b'aw fo ka wale ɲuman dɔn depuis n'aw nana aw bɛ k'aw occuper an na vraiment merci merci. A bɛɛ jɛlen don yɔrɔ bɛɛ jɛlen don propre vraiment yɔrɔ jɛlen don yɛrɛ yɛrɛ de aw merci. An logelen don an mɔgɔ 5 b'an ka chambre kɔnɔ sans problème an bɛ dumuni kɛ a waati la an bɛ taa seli la an ka misira fana o yɛrɛ de y'an nafa kosɛbɛ parce que seli waati an bɛ taa seli misira sans problème. Chambre kɔnɔnaw fɛrɛlen an ka dilanw fana fɛrɛlen don ɲɛgɛn kɔnɔnaw fana fɛrɛlen don wa u ka sanu fana an bɛ Ala fo k'a barika da. A bɛ ka baara min kɛ aw ka baara ka ɲi. N'an ka mɔgɔ wɛrɛ bɛ na hiji la inshallah an b'a commentaire fɔ olu ɲɛna an kɔnɔ falen don ani misiri ka surun Ala ni ce an kɔnɔ fara tewu Ala a barika Ala k'aw sara. An balimaw nin y'a san damadɔ ye gouvernement maison de aji a bɛ hôtelba min ta ka hijidenw ye o de ni hôtel ye Jawharatu Rashidi. An balimaw mɔgɔ tɛ nɔgɔ fɛn na gansan dɛ o de y'a to bi an y'a laɲini hijidenw u fana ka hakilina ye mun ye hôtel ko in na ka d'a kan olu de bɛ jigin a kɔnɔ n'olu ye min fɔ a kan o de ye tiɲɛ ye an balima silamɛw. Depuis an sera Madinɛ yan vraiment hôtel kɔni cogoya la an ma degun sɔrɔ hébergement cogoya ka ɲi an bɛ chambre minnu kɔnɔ chambre ka ɲi c'est très propre an degunnen tɛ. Alhamdulillah an bɛ Ala tanu kabini an nana an ma basi foyi sɔrɔ an bɛ Ala fo k'a barika da an reposera an ye dumuni kɛ ça va Dieu merci an bɛ bɔ an bɛ taa misiri la an bɛ segin ka na basi foyi t'an na. An balimaw an y'a fɔ aw ye ka bɔ hôtel la ka taa misiri la Madinɛ k'a ma ja alhamdulilayi aw yɛrɛ bɛ se ka seereya caméra filɛ hôtel kan ni ye hôtel da ye an balimaw n bɛna munumunu a y'a lajɛ wala tak misiri filɛ nin alhamdulilayi an balimaw ka bɔ hôtel la ka taa misiri la alhamdulilayi a ma jan hali dɔɔni. Mun yɛrɛ kun ka gɛlɛn o ye misiri ye misiri an kun bɛ jɔrɔlen ye misiri kana janya an ka hôtel la misiri ka surun don o don an bɛ taa an ka farida bɛɛ kɛ misiri la. Vraiment tiɲɛ yɛrɛ de don an bɛ taa tan ni ka segin kɛ yɛrɛ hali an tɛ an sigi an bɛ taa dɔrɔn an bɛ segin tiɲɛ don aw ka kumaw bɛɛ ye tiɲɛ ye misiri ni hôtel kɔnɔna a bɛ komi nu ni da cɛ cogo a ka surun yɛrɛ de. Ayiwa alhamdulilahi an balimaw an bɛ aw fo ni ka waliɲuman dɔn an ye min sɔrɔ sa ka dama bi ni hôtelba in na Jawharatu Rashidi o de nin ye an bɛ dugawu don kɛ sa Mali hijidenw Ala ka sin'a tɔ bɛɛ ɲuman ye ka segin n'an bɛɛ ɲuman ye inshallahu. Ibrahim Jawara ka bɔ hôtelba in kɔnɔ Jawharatu Rashidi aw k'an bɛn waati wɛrɛ wasalamu alaikum. Kokan kibaruyaw min ye kunnafonidila minnu bɛ UEMOA kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ Mali ale ye musaka minnu ɲini nin kɔsa in na yaasa ka se ka o sɔrɔ juruko ta nasira fɛ UEMOA la miliyari 55 a sera ka o sɔrɔ min ye miliyari 50 a y'o fana sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bila faralen ɲɔgɔn kan sabu bɛ miliyari 86 ma min ye jamana caman bankiw i n'a fɔ Côte d'Ivoire taw Burkina ni Sénégal ani Guinée Bissau olu caman sen donna musaka in wulila ka se ka di jamana ma ko b'a jira sa k'a fɔ min ye Mali jamana ye a ka bankiw na a ka banki baarakɛlaw danaya bɛ ka na u ka dɔɔni Mali halisa ale kɔnɔna na maa minnu bɛ kɔ kan olu y'a jira sa k'a fɔ ko min ye Gao mara kɔnɔna na Mali ye wulikajɔ belebeleba kɛ ka Bamajɔlen ɲɔgɔnwale kɛbagaw k'olu kunbɛn wulikajɔ in y'a to min ye Bamajɔlen ɲɔgɔnwale kɛbagaw ma se ka Gao kan minɛ dɔrɔn tɛ
min ye wolomasiri tabaw ye u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la wa hali janfa minnu bɛ yen k'u sera ka olu bali min ye gafe minnu bɛ halisa farafinna ka kɛ ni wolomasiri tabaw ka ko ye u ko armée ka nin wulikajɔ in b'a yira k'a fɔ ko halisa fɛɛrɛw b'a bolo dabaliw b'a bolo sew b'a ye ani fangaw b'a la min b'a a bɛ se ka ko kunbɛn min ka bon ni min binna Gao ale kan kan sibiri tɛmɛnen Mali ale jamana a kɔnɔna na Senegalikaw fɛ conseil des ministres senfɛ sa Senegal jamana ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ ko yaasa ka se k'u ka sɔrɔ to a cogoya la olu kɔni bɛna u ɲɛsin u ka pétrole ni gaz ma yaasa maaw kana degun sɔrɔ musakako la u ka jamana kɔnɔna na u tun ye sɔrɔ minnu kɛ sa gaz ni pétrole ko ta nasira la sa ko bɛna o tɔbɔtɔ min ye maaw ka sanni bɛ kɛ ni wari minnu ye o kana dɛsɛ u bolo Nigériyakaw olu y'a yira sa k'a fɔ ko u ka jamana kɔnɔna na u ye wulikajɔ belebeleba kɛ wulikajɔ min senfɛ u ni États-Unis y'a bolo di ɲɔgɔn ma Suisse jamana Faransi ani Grèce ko y'a to sa avril kalo tile 28 maa mafalenba dɔ bɛ yen dɔrɔn ko ta nasira fɛ sa k'u sera k'u tɛgɛ da ale kan maa kofɔlen sa ko milliardaire kɔni don Suisse ka don ani maa fila bɛ yen n'o ye Nigéria musolakaw ye olu kɔni tun b'a nɔfɛ nin baara in na nin baara cɛjugu in na kalo kelen wulikajɔ kɔfɛ min ye finitigilakaw ye n'o ye Interpol maaw ye u sera k'u bolo da nin maa ninnu bɛɛ lajɛlen kan nin jamanaw ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna na Tinisikaw jɛkulu min bɛ yen n'olu bɛ jo sariya la faso diɲɛ seleke naani tɔgɔ la sa u y'a yira sa k'a fɔ ko Tinisi ka gɛrɛntɛ bɔ maaw kan maa minnu bɛ yen bi n'olu bɛ jo sariya baaraw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya kunnafonidilaw minnu bɛ yen n'olu bɛ adamadenya tɔbɔtɔli baara kɛ ani maa minnu bɛ yen n'olu ye fanga ŋwara dabaw ye sabula u y'a yira sa k'a fɔ ko Tinisi kɛlen ka gɛlɛya ba ta ka ɲɛsin olu ma u ka baaraw kɔnɔna na Tinisi jamana kɔnɔ Tchadikaw fɛ yen olu ye tile 3 taasibila bila sen kan tile 3 taasibila min bɛ tali kɛ u ka wolomasiri taba maa 23 olu de fatura Boko Haram fɛ général ba fila o bɛ a la Lac Tchad ale kɛrɛfɛla la u ka jamana ɲɛmaa n'o o ye Idriss Déby denkɛ Kaka ale yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko min ye taasibila in ye a ka bɔ a sira fɛ sabula u ka kɛlɛbolo ɲɛmaa belebeleba fila o tora nin waleya janfa in ale senfɛ Lac Tchad fanfɛla la Espagnekaw fɛ yen halisa bana min bɛ yen n'o o bɛ tali kɛ ɲinɛw ale ni totow kɔni n'a bɛ sɔrɔ olu fɛ k'o kɔni sɔrɔla maaw fɛ sa maa minnu tun bɛ kurun dɔ kɔnɔna na kurun in a y'i sigi ta ka sa ka bɔ min ye Espagnekaw fɛ yen nka bi a yɛrɛ la sa k'a fɔ ko waleya in kɔni bɛ ka jatigɛ bonya kosɛbɛ fan caman fɛ sabula maa minnu bɛ kurun kɔnɔna na ni bana in tun b'u la k'olu maa 3 kɔni fatura o la sa bato in yɛrɛ bɛ ka ɲɛsin jamana o jamana ma ne bɛ fɛ ka taa jɔ yɔrɔ o yɔrɔ la olu jamanaw sirannen don ko in ɲɛ diɲɛ seleke naani kɛnɛya tɔnba dun y'a yira sa k'a fɔ ko bana in tɛ yɛlɛma maa fɛ ko maaw kana miiri ka bɔ i n'a fɔ ko Covid ɲɔgɔnna don kununko Vaticankaw fɛ yen n'o o ye papu ale sigiyɔrɔ ye dugunicinin min ka dɔgɔ ni diɲɛ dugu bɛɛ ye u y'a yira sa ko Marco Rubio n'o o ye États-Unis kaw ka secrétaire d'État ye ale sera ye kununko Vatican yaasa cogoya min na sa a bɛ se ka tasuma da jigin Léon 14 bɔnfɔlɔla kuma min taara ka ɲɛsin ale ma Donald Trump fɛ o bɛ se ka ban cogo min na hakilisigi ni basigi kɔnɔna na ani ka se ka ɲɔgɔn faamuya kɛlɛ min bɛ Moyen-Orient kɔnɔna na halisa ko mugu dɔ kɔni cira mugu pɛrɛn belebeleba kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Irankaw olu ka gun dɔ kan n'o ye Kesmen ye u y'a yira sa k'a fɔ ko wala in kɔni ka surun kosɛbɛ Détroit d'Ormuz la kunnafonidi gafew ni jatalaw ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ yɔrɔ in na olu y'a yira sa k'a muguci barika bonyana kosɛbɛ nka min ye Iran yɛrɛ wolomasiri taba ka kumalaselaw ye olu ko k'olu ma bɔ o ko in ale kalama halisa antivirus in hukumu kɔnɔna na sa ko ɲinini bɛ ka kɛ bisa ni ala sɔnna ma yaasa maa minnu bɛ yen n'olu ye nin ko in sɔrɔ u bɛ se ka sama ka bɔ mɔgɔ tɔw cɛla cogo min na o wulikajɔ n'o cɛsiri ko jɔn min na dɔ bato kɔnɔ sa ka t'o ko kɛnɛya tigilama man ka siran bana yɛrɛ fala ye Gabriel Touré funankɛnin don Gabriel Touré si tun bɛ san 27 la fala ye bana k'a furakɛ k'a ban pewu a kɛra sugu ye o de furakɛli senfɛ bana ye Gabriel Touré yɛrɛ minɛ ala y'a ka kalifa minɛ a la o de la dɔgɔtɔrɔso in tɔgɔ dara a la sabula kalanden de kun don a ma tila ka kalan na a kun nana ɲɛbila baaraw de kɛ Gabriel Touré kɔnɔna na o y'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso min kun don a tun bɛ tubabu ka yamaruya kɔnɔna na ni dɔgɔtɔrɔw sirannen filɛ nin ye bana furakɛli ɲɛ k'o bɛ bato kɔnɔ k'u miiri Gabriel Touré taga miiriya la a n'u yɛrɛ ka kalikan ye min ye n'o ye serment d'Hippocrate ye sɔgɔmada in na ta k'o jɔya ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn n'ala sɔnna ma tile kɔnɔna na welewelemaдаw kan ka na kɛ musolakaw n'o ye minisiri kɔrɔ Sina Damba ye ale kan ka se an fɛ yan bi min ye tɔnjɛkulu minnu fana bɛ yen n'olu yɛrɛ kɛlen don ka wulikajɔ in sigi sen kan ka bɔ sifinnakaw yɔrɔ olu fana kan ka na n'ala sɔnna ma tile kɔnɔna na o welewelemadaw an na olu jaw o kumakanw olu latɛmɛ Falaye Keyita tun bɛ yan ni Ana Jara ala ka tile hɛrɛ cɛ ala ka sababu ɲuman ye si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'a d'an ma ala k'an ka jamana basigi ala k'an ka jamana kɔlɔsima a k'an bɛɛ waati wɛrɛ dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de o kɔni kuma t'a la sa
e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sitan Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda